Galondi segati ebe tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ملمو أمبي أوفوك ولنمان دونك الله سبحانه وتعالى دلي ألك كسينك هنانك بركة جيدلي ألك أوكنين أو بلا جيلينك أونغا تشيبا ألك كسيني نما بانا سموي أبافو أكا غفي سنومو كونانا كافو أنغا دوني نيني kabo bamnan kono kata kasange konnana o bayira na ka fo islame chema ana musoma doni nyini fardade do ankelun kelenka o hukumu konnana alhaji samaseku aleka dembayala kalambulo ba min beino wala saka sika konfiya kele min sababu ma no bora ayre furumsula no e madam samaseku baji tureye aka wulika jo ubela jelen kofe ayaye ka fo islamiya dine kala o e fenye min nafaka bo kosobe ayi chesiro fe fukana sababu nyuman ke ka kalambulo sigi ka kalande un chaman soro min kene konnana karamo chaman kumbe no ka fara ambalaka u chama mu bora famere fe kana bara insangorota ubulo bara kun folo damina ni kalande unga walanda die ka sabuke san konnana kalamunun kera ka se ka doni nyefo mogoye amin bara bela jelen kera ka be meg kalutle nani masamba fla anitani kononto shirifla jabarani toyala bara kun folo damina na nimiye anga jeka nyama do fe kelengo ngatanga ni Allah taala fe ka bo shitane toroma men sinsini Allah taala to go barika mai me jin hine la bolentigi ani alikiyama hine keren kerelentigi awni ne ala kan blajiren yo hine keren kerenina o ko fe mba foni folikan me kishi folikan me alislamia folikan ani me noro folikan me aljina hono donga folikan no de assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu o ko fe ni Allah taala ka jemina nga wala nga dafo no suratu alakwe ayata ani kononto aya duru foro jigina maka ayata nanto jigina madina adama don dalaka bo jolikurum na o ko fo sura ni sura infiliku man chama na bangono ka kila sura fole min jigina alqur'ane konana la amake sura fole min jigina alqur'ane konana aya duru foro de ba kono min jigina qur'ane konana qur'ane blajina kuma aya qur'ane blajina sura folam jigina o suratu mudaksire ore kala sura folam mi jigina alqur'ane konana alqur'ane belajina kuma kan duru folam ba kono kuma kan duru folam jigina alaka chiden sallallahu alaihi wasallam ore ni kuma kan adla maka to kulwo konana nu ba wole jamal nur kulwo do ba wole garu ira adla manga madama no yala adla magele la jibrilan na alaka chiden bishi foshien saba kasoroka kuma kan dama ikra bismi rabbika lezi kalako muhammad kalanke ni ima togoy imami dalike kala kal insana mil alako imami adamadeni daka bo jolikurula ikra warabukal akira muhammad kalanke ikado ke manye foni serebe afla bina ka nema takashima abini ke kire abini ke nabinyume kasura mi fakai ami bakai ami momso kai ami moke kai igado ki manye masafoni serebe masabolola blaleno alezi alamal bil kalam ay adama den la donia sebeni fona no e bige diena ala e fen folomida o e bige aga soro kan anfa adama la labana alamal insana ma lam yalam ay adama den la donia fena atunte femido ala kunyo bonya ke anfa adama e akunya anfa adama la donia fen tokola ka soro atu don ayo bonya soro anfa adama de fe nega sote na chela nganta te nazara utarero ambu yo ba bol anwa amaro fembe bol o esoe nga negelama anfana ko ma ko negeso kela inal insana la yatoga tienere la adamadin kala dantime wale ala ha hu stagna tumana mina na e kakela sorotigi na e kakela nafulotigi na e kakela banatigi o wakati na adamadin me filairema abe kafa abe yada anga duba ko na laje balma cherobe ibita soro na folos bo bolo katene balma toga aba fo noro ambe ka fara ala ko na folo kana an filairema fo ka tanke filbanchi ara a hu stagna
ina irabika wuru ara ahustagna ika don amebe se kata ika masaba yoro min kela munafiyo min kela alislameo min ya yere bonya ani min ya yere doya amebe se kata ika masaba yoro ina irabika wurujuha yal muhammad imam wayewa mime balike ube mime genike ni yoro la ala kun ko be abu jahil lema abedan iza sola jona tumana mina ni jomba mesela o joma hunte moye o ngue ala ka ciden bare muhammad sallallahu alaihi wasallam na o ka be sel al kaba kerefe abu jahil kuma gen u ba kuma ka mo bla u kuma go u watila al kuma lo me no ta ko buaka ara aita lezi yanha yali abiga joma mka baro na soro be kanda sirade kanwa ama abe kanda sirade ko male kafira ka ba ala ka kuma ko ma no de kama na tara ka fenga siraka abedan izars au amara big takwa walima abiga yamare nge ka tara siranga no de kama ubika genwa ama mo fanen ama mo banen fabga mo yamare ka ta ala siranga no de kama ubika gen ara ita in kezaba wata wali abika jomba mi geno le kana stanga ko malef kafiala ay alaka kuma ko ngolontiya ani ki ko dunga alaka kuma ka ma alam ya alam bi ana la hayara aka don ka be geni mununa anabe balli mununa anabe ka alaka chiren gen mununa ko alaw talanye balaka ko keta obelajila kela la in yam tahila nasfa an bin nasiya alako kuma in blanc ko ni abu jahili ma dabla ka bina mine attention komi kafiriro ani bonya maka ore kama ala ko kaba mina tenshima kuma dola mina sama tenshine ma katana jahannama kono nasiatin kezibatin kasiya tenshi tigi mi ko do ngabo ala ka kuma ko ma ani nga ala ka kuma ko galontiya ala ko kamna sama tenshine ma katana jahannama kono fali ade on nazia o kofe kono belajilen kila na ma konta kaka jamana kulu wele ube ka girena don wele sanade on zabania meleke dobe ala taala bolo no zabania ta meleke we ala ko ka ale bolu wele kela la tuti ho wasjudu huwa ko tariko o kuma in bla muhammad iki kana tugo abujali na ga jama ko wa genula seli itigi ala aniga baranyuma nga mimi gere ala la ne baw ne balmaw wala nden ko fe kuma ga min ne polo ko fo ore amnu ko ame ala ga chide mbay ngono muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala keto ka alquran jiga ale kan ale mi kala kira kuture ale mi kala nabi nyumai ale ma qur'ane suro no yala kun jumena alne ama blangono kama tan suro no yala furu so sigi kana alne baliga kalange de la donga na alne baliga kalange furu che la donga na alne baliga kalange nine ko ama ko alaka alne do aljine kono amba fo ko amina ame aljine suro togoji fanga ala taala don ame ala don togoji fanga chide bain don muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambo don togoji ambo do kalamblon konala ambaka alqur'ane don amaka hadisa don amaka fiqhu don wa amaka kuma kan salmon don situ angan kalamblon mi ni an kalandon an e masamusoe kalamblon mi ni an kalandon tanga kalaminon dadon kalamblon mi na an kalandon ta an yere ga kalo saraw dadon kalamblon mi ni an kalandon tanga malmatu saradon de banga malmatu be kelena fogana flala fogana sabala alhamdulillah tanti baji kalandengo kiniche iniche ka yere yechila wa salama kairukum mantalama alqur'ana wa alama an kuntigi mamadu ko kisini nema bama awla mo so hoerema mo mi qur'ane kala ka mo were la doni ala amu fleni na ala ya an kuna janga se kala bloina ala ni baji na ache ananga karamogo saba no dabita we ani salmatu ani aja an sera ka kalamin kalani am se ka an deun ladonia am se ka mo deun kala an sigi nyogon am se ko lukala ala nga barakela am se ko lukala pour que ka se ka ala sera ta fam bedo bon chef misali flana ne se ko dauma to abukala o te kalan be puisque en kuma nyana an to abukala mi ke o kera bani mais antara mbaga antara ye pays be Niger Côte d'Ivoire olu bebe giri kata livre tata bibliothèque la mais en malien son an sigile ma bi zikuru de la
ne kɔni ye Alahu Taala deli ko ni Ala ye ne ɲuman segin ne bɛ kalanbulon ɲini tɔw an ɲɛ b'an tɔw la u ye bibliothéque k'a ka kalan kɛ ne ko n ko ya Rabi ama ko ne kɔni seginna Mali la yan nɔ ne bɛna kalanbulon ɲini Ala y'a kɛ ne nana Samaseku ka kalanbulon de la kalanbulon min foyi tɛ sara a la i tɛ livre sara hali crayon a bɛɛ bɛ d'aw ma donc an y'o Ala kama kalan de kɛ yan nɔ donc hali bi ne b'a fɔ aw ɲɛna kuranɛ kalan in a k'aw jilaja a la foyi kana mɔgɔ bali kuranɛ kalan na fɛn fɛn bɛ mɔgɔ kɛ ka Ala sira dɔn i ka na a kalan kɛ donc ne bɛ foli kɛ mɔgɔ nana an lajɛ ne bɛ foli k'u bɛɛ la hali bi a ka na an ka kalanbulon ka caya mɔgɔ kalanlenw ka caya an b'o de ɲini Alahu Taala fɛ surtout a musolama yɛrɛ o de ka di Alahu Taala ye an bɛ se k'an ka duw dirige ko ɲuman an bɛ se ka jama wɛrɛw fɛn ka exemple ɲuman di mɔgɔw ma quoi ayiwa ne ka foli b'aw ye alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd ne balimaw ne balimamuso ne makan ye n'o ye Aishatu Konta ye ni bi walanda bɛ suratul Ikhlas kan n'o ye Ala kelebagatiya sura ye A'udhu billahi minash shaitanir rajim me tanga ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a kan kisi ka bɔ sitanɛ dangalen tɔɔrɔ ma sitanɛ min kɛra farolakɛru fɛ ka bɔ Ala ka hinɛ na bismillahi arrahmanir rahim aman sinsini setigi Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye masa min ye diɲɛ foroba nɛɛma labɔlen tigi ye ani alikiyama hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi ye kul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalidi wa lam yuladi wa lam yakul lahum kufuwan ahad kumana mina magan kafiru nana alakira ma sallallahu alaihi wa sallama ko alakira ka ala ko fuye o yɔrɔ bɛɛ la ala ye Jibril ci alayhi salam kul Muhammad afɔ Allahu samadu ala ye kelen wa fɔ ni sere masado lam yalidi ama fɛn bange wa lam yuladi fɛn ma bange wa lam yakul lahu atina ke fɛn bangebaga ye kufuwan ahadu jɛnɔgɔti ala la ahadu a kelen pere do wa ala ni danfɛn fosi bɔlen tɛ wa danfɛn fosi tɛna bɔ wa dɛmɛbaga tɛ masa min na a ka masaya kɔnɔ fo n'a bɔra ale Allah subhanahu wa ta'ala ye foli bila Alhaji Buba Samaseku ma a n'a furumuso ɲuman n'o ye Baji mɛni kɔ ka bɔ yen n bɛ jama fo ni silamɛya foli n'o ye assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu sani an ka walada daminɛ n bɛ masaba in fo masa min ye bi yira ne ni aw la wa n b'a ɲini o masa kelen fɛ o kana nin kɛ an ka nin kɛnɛ in sigili laban a ka san caman yira an na sisan n bɛna an ka walada daminɛ n'o ye suratul tur watu Allah subhanahu wa ta'ala kalela tur sina kulula wa kitabim mastur a kalela kitabu la a ka kuranɛ la gafe min n'a sɛbɛn ka ɲi a sɛbɛn jɛlen wa a cɛ ka ɲi firakin manshur Allah subhanahu wa ta'ala kalela fura sɛbɛn la i b'a fɔ fɔlɔ an ka sɛbɛnkɛlaw tun bɛ sɛbɛn kɛ ni ngolo ye wal baitil ma'mur Allah subhanahu wa ta'ala kalela al-khabala n'o ye sanfɛ so ye i n'a fɔ alikaba b'an bolo duguma wa alikaba wɛrɛ bɛ sanfɛ fana wa saqfil marfur Allah subhanahu wa ta'ala kalela a ka sankolo ba in na min kɔrɔtalen don ni ale masa ka se wa poto foyi t'a kɔrɔ wal bagharil masjur Allah subhanahu wa ta'ala kalela a ka baji ba in na baji min n'a bɛna mɛnɛ mɛ o mɛnɛ don Ala ka n'o kɛ ne n'aw si ɲɛna inna azaba rabbika lawaqi i ka dala i sigi ka ɲagata a bɛ na wa a bɛ kɛ o ɲuman min ye ne balima silamɛw an ka ɲuman kɛ fɛn min bɛ se k'an bali ni ɲagata in ma o de ye Ala ɲɛ siran ye an ka sira Ala ɲɛ an ka dɔn ko ɲagata de b'an ɲɛ ma lahu min daafi ko fɛn fosi tɛ se ka o bali yawma tamuru samaw mawra alors a bɛna fɔ ɲininkali kɛra nin yɔrɔ in na ko ɲagata in bɛ kɛ don jumɛn Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ ko o bɛ kɛ don na don min ni sankolo bɛ yɛrɛyɛrɛ i b'a fɔ n'an ka san finna kaba bɛ yɛrɛyɛrɛ tugun wata sirul jibaru sayira o bɛ kɛ don na Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ ko o don na ko kulu bɛ tagala i b'a fɔ sisi ne balima silamɛw aw yɛrɛ ka nin lajɛ an ɲɛ bɛ kulu gɛngɛle la dugumakolo la n'a fɔra ko bɛ wuli ka yɛlɛ sanfɛ i b'a fɔ sisi an ka sira Ala ɲɛ
fawailun yawmaizin lilmukazzibin bɔnɛ ni ɲagata o bɛ maaw ye maa mun ye ala ko in nkalontigiya alazina hum fi kawdin yalabun olu de ye maaw ye maa mun kulonkɛla diɲɛ na ne balima silamɛw a n'a fɔra kan ka na kulonkɛ kɛ diɲɛ na o kɛra min an ka jija n'an bɛ kulonkɛ kɛ o kulonkɛ ka kɛ ala ko ye yawma yudawuna ila nar jahannama daha don mun na ala subhanahu wa ta'ala b'u ɲɔni k'u bila jahannama kɔnɔ ɲɔni la ne balima silamɛw a ka dɔn ko jahannama kɔnɔ don o tɛ ko ɲuman ye an ka ɲuman kɛ mun bɛ se k'an kisi jahannama in ma hazihi naru leti kuntum biya tukazibun ni de ye tasuma ye aw tun bɛ ka tasuma mun nkalontigiya afasirun aza nin ye suruku de ye wa u b'a fɔ ko yala nin ye suruku de ye wa am antun latursirun ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ yala aw ɲɛ t'a la wa islawwa fasbiru aw la tasbiru sawahun alaykum ɲagata bɛ maaw ko ɲagata in aw sabalilaw a ma sabali a ka kan ma ko bɛɛ ka kan u ma inna ma tujzawna ma kuntum ta'malun sarabaw ye sarala aw bɛɛ ka mun baara ni tun ye aw balimamuso a n'aw denmuso n'o ye mariam kulibali sani ka kuma bila an bɛ foli bila tanti baji la ale min ye an ka nin kalan in sababu ye ikhwati wa ummahati almuslimati izati assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh me tanga ɲini ala fɛ ka bɔ shaitane tɔɔrɔ ma shaitane min kɛra farala kiru fɛn ye me ka kalan daminɛ ni ala tɔgɔ barikama ye diɲɛ nɛɛma labɔlen tigi ani lahara hinɛ kɛrɛkɛrɛlen tigi kɔfɛ ne baw ne balimamuso ne b'aw fɔ ni silamɛya ko foli ye n'o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ne baw ne balimamuso ne bɛna kuma fɛn min ka bi o ye seli kɛ tɔgɔya n'an bɛ don seli kɔnɔ an kan ka don cogo di ne bɛna kuma ye o de kan للصلاة نور عظيم تشرق به في قلوب المصلين ولا يناله إلا الخاشعون نباو نبال ممسو كونورا بعد بسلا من بيال بوسلي باو دسكونا ومغشيت سكا نورو انسورا فنفونا كرا سلي على نسرا نباو دي نباو نبال ممسو أم بتانچه سير ولا سانغاني نورو باين سورو noro inti saka soro fona kera seliba awdele mo sella ibisaka ni noro in soro fa idha ataytum ila as-salati fafarriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha ne ba ne bal mum so ne na awna na sali na kom kam na sali angan duskun sanya ka bo jena ko na fewma angan duskun sanya ka bo ton sigi nunuma angan duskun sanya ka bo konya to ga yoron nunuma angan duskun sanya ka bo dengil ko tanuma angan duskun sanya ka bo ton sigunuma angan duskun sanya ka bo nimbela jilema wasta'il bi muraqabati mawlaka allazi tusalla li wajhi an kan yara shola na ma ka batoli an be seri ala min yera kama an be seri jon kama an be seri ala de kama ore kama ngan nyeshi ala kelema ala ngala kelende jigi an hakilla kala nyebena akulo bana kanga selinke alede kama waqtaqid anna salata khushu'an wa tawadi'u lillahi subhanahu wa ngaro ko fo seli ana nyesina jede ani yara majigi allah ta'ala seli yara majigi de ani seli ala nyesina jede ani angaro kaso seli ana nyesina jede ani yara majigi allah ta'ala bil qiyam war ruku' was sujudi anan be ka joli minke anan be ka kumre kum minke anan be ka tenturu minke duguma nim bela jine ala nyesira nyede ani yara majigi allah ta'ala fa hafizu ala salatika ne baw ne bal muso angan jento anga selula fa innaha a'zamul ibadat ikaro ka ko seli de batola belebele ولا تترك الشيطان يلعب بقلبك أنغا نسون شيطانك كلنك عند سكونا إنا فدم سني بكلنك ني بالوين أباتا كتاواتي يورم مناجا
a bɛ taa tagana waati min mana ja a bɛ tila k'a bila waati min mana ja a bɛ taa taga an kana sɔn seyitane ka kulonkɛ k'an dusukun na o tɔgɔya la hatta yatmisu qalbaka f'a k'an dusukun nɔrɔ jɔsi f'a k'an dusukun fiɲɛ an kana sɔn o ma fa alayka bidawamil khushu ne baw ne balimamusow an bɛɛ kan ka kɛ ala ɲɛsiranɲɛbaw de an bɛɛ kan ka dumi ala ɲɛsiranɲɛ kan ne baw ma u bɛ ka kɛ ala ɲɛsiranɲɛbagaw ye ala ɲɛsiranɲɛ de bɛ mɔgɔ kisi ka bɔ kojugu kɛli ma ani kokolew kɛli ma ala ɲɛsiranɲɛ n'ala ɲɛsiranɲɛ tɛ jɔn de bɛna kisi bi n'i y'a ye yafini dɔ i yɛrɛ la k'i yɛrɛ sutura ni funtani bayi na ala ɲɛsiranɲɛ de don n'o tɛ bɛɛ b'a fɔ funteni bɛ yen bɛɛ b'a fɔ funtani bɛ yen i tɛ se k'i yɛrɛ sutura bi yɛrɛ talima sutura yɛrɛ tɛ kɛ yan nɔ yɛrɛ sisan jɔn de bɛna kisi jɛnɛya ma bi n'ala ɲɛsiranɲɛ tɛ i bɛ mɔgɔ ye a bɛ taama n'a fari lɔngolo ye fo i ye muso min ye muso yɛrɛ b'a ɲɛ jigi duguma a tɛ se ka ɲɛ kɔrɔta mɔliya bolo jɔn de bɛ mɔgɔ kisi ka bɔ o ma ni ala ɲɛsiranɲɛ tɛ fasta'in billahi innahu khairul musta'an an ka dɛmɛ ɲini kɛ ala fɛ an k'a dɔn k'a fɔ ala de dɛmɛbagaw la sɔn hɛrɛma ye ala k'an bɛɛ dɛmɛ ne baw ne balimamusow an bɛ k'an ka jija an ka seli matarafa seli min filɛ ye seli ye koba de ye na mɔgɔ min ka seli ma ɲɛ a ka ko tow kuma tɛ se ka k'u kan mɛ n'i ka seli ɲana de fɛsifɛseli bɛ taa kɛ tow la an bɛ k'an jija an ka seli matarafa an ka sutura matarafa an bɛ k'an ka jija o la muso yɛrɛ ye leyibu ye yɛrɛ fɔlɔ la n'i y'a fɔ fana k'i t'i yɛrɛ sutura i bɛna kɛ cogo di sa ne baw ne balimamuso ne b'a bɛɛ lajɛlen fo an fɛ ka danga ɲini ala fɛ k'an kisi sitanɛ dangalen tɔɔrɔ ma sitanɛ minɛ bɛ kɛra farala kɛru fɛ ka bɔ ala ka hinɛ la yarabi ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen kisi o sitanɛ ma ne bɛna sɔli kɛ ka ba minɛ ta den ɲɔgɔn ye bali ani abulayi den ɲɔgɔn ye bali ni ma dɔw la fatumatu zaharaw baba don ni ma dɔw la aliyu burankɛ de don ni ma dɔw la asani useni mɔkɛ de don ne bɛna sɔli o cɛ de kan allahumma sɔli ala seyidina muhammad wa salim ne bɛna walanda min lase aw ma bi o ye seliji farila o n'a sunna seliji farila o bɔra ala subhanahu wa taala yɔrɔ a jagoyalen don alisilamɛ kan o ka seliji farila kɛ seliji farila o ye 7 ye fɔlɔfɔlɔ i bɛ ŋaniya siri filanan i b'i ɲɛda ko sabanan i b'i tɛgɛkala ko k'a da dɔgɔkuru la naaninan i b'i kunkolo masaya ka taa kɔfɛ duurunan i b'i sen ko k'a da alikabakuru la wɔɔrɔnan i b'a teliya wolonfilanan i b'i faridaw dara ɲɔgɔn kan. Ka walanda bɛna boli fɛn kan bi a ka kan silamɛden cɛ muso denmisɛn mɔgɔkɔrɔba bɛɛ ka nin walanda in ɲini k'a ɲɛdɔn parce que ni ne ye silamɛya baara fɔlɔfɔlɔ ye silamɛya la ne nin tɛ i ka silamɛya ma ɲa ne nin t'i ka silamɛya la i ka silamɛya ma ɲi tɔgɔ de b'a la dɔrɔn k'i ye silamɛ ye n'o ye jɛnɛba kotogo ye ne ba a ka kan aw ni ne an ka jɛ an ka jɛnɛba kotogo an k'a ɲɛɲini an k'a ɲɛdɔn fɔlɔfɔlɔ o de ye laada joli tigɛlen kɔfɛ i bɛ jɛnɛba ko a sabanan bange joli tigɛlen kɔfɛ i bɛ jɛnɛba ko a naaninan maniku yeli damu na walima sogo la walima k'i to yɛlɛ la n'i tilala i bɛ jɛnɛba ko a duurunan kafoɲɔgɔnya mana tɛmɛ cɛ ni muso cɛ a kɛra muso ye n'a tilala a bɛ jɛnɛba ko hakɛto bɛ kuma la a wɔɔrɔnan ne mɔgɔ sara u b'a jɛnɛba ko ne balima alisilamɛw a ka kan aw ni ne an k'an degi jɛnɛba kotogo la k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn. rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi arnabi wa mursalin sayidina muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain wa ba'd ne baw ne balimamuso ne bɛna walanda min k'aw ye o de ye suratul ghashiya a'udhu billahi minash shaitanir rajim an tanga ɲini ala fɛ k'an kisi ka bɔ sitanɛ ma sitanɛ min kɛra farala kɛrufɛn bismillahi rahmani rahim n bɛ ka kalan daminɛ ni ala tɔgɔ barikama ye hal hataka hadisul ghashiya
yala muhammadu kibariyama ni ma datuguli kibariya la wa wujuhun yawmaizin khashiya datuguli do i be ɲɛda mun sirannen no haminatun nasiba filan kafo wani tasuma de b'olu ɲɛ tasla naran hamiya tasuma la min ka kalan tuska min hainin aniya jahanama kɔnɔnadenw mini ji o ye jikalan ye leisa lahum ta'amu illa min dɔri ko dumuni tɛ jahanama kɔnɔnadenw ye n'a ma kɛ ŋɔni ye la yusmin wala yuguni min ju o t'u kulɔ wa o tɛ farisogo ɲuman d'u ma wujuhun yawmaizin aniya ko ɲɛda nɛɛmatigiw fɛnɛ be yen lisaliya radiya u ye baara min kɛ diɲɛ na o bɛ d'u ma fi jannatil aliya aljinɛ kɔrɔtalen na la tasma'u fiha lagiya ko ŋanaŋana kan fɔ o tɛ fɔ aljinɛ kɔnɔ fiha anul jariya pɔn bɛ boli aljinɛ kɔnɔ fiha surun marfuha sigilan kɔrɔtalen bɛ aljinɛ kɔnɔ wa akhbabul mabduha ko vɛri bɛ aljinɛ kɔnɔ minnu bilabilalen no wa namarikum marfufa ko kunkolodonna bɛ aljinɛ kɔnɔ minnu fɛnɛ bilabilalen no wa zarabi mabsusa ko tapi dɔ fɛnsɛnlen no aljinɛ kɔnɔ min cɛ ka ɲi afala yanzuruna ila libili kayfa kulqat ko a tɛ ɲɔgɔmɛ lajɛ ni Alahu Taala ye ɲɔgɔmɛ da cogoya min na wa ila samai kayfa rufat ani ka sankolo fɛnɛ fɛnsɛ cogoya min na wa ila jibalu kayfa nusfat ani ka kulu genge cogoya min wa ila addu kayfa suilat ani ka dugumakolo fɛnsɛ cogoya min na fazakir innama anta muzakir muhammad wajulu kɛ e tɛ wajulu dɔrɔn ne lasta alihim bi musakir ne m'i bila kɔlɔsili la e kana kɔlɔsili kɛ illa man tawalla wa kafar ko ni mɔgɔ min banna silamɛya la ka don kafiriya la fayu'azzib Allahu azab al-akbar o bena alkiyama jɔdo ɲangata be dawla ɲangata la min ka bon inna ilayna iyaba muhammad ne de ka mɔgɔ bila kana jɛnɛ wa ne de bɛ se k'u lasegi fɛnɛ ka taa alkiyama summa inna alayna hisabahu u ka fɛsɛfɛsɛli o bɛ ne masa Alahu Taala de bolo ashabihi ajmain wa ba'd ne baw ne balimaw ne ka bi wulada in na mawdu na kɛ min ye o de ye suratu naziati auzu billahi minash shaitanir rajim me tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ dangalen tɔɔrɔ ma bismillahi rahmanir rahim me ka baaraw daminɛ ni ala tɔgɔ barikama ye wa naziati Alahu Taala ko k'a b'a kale a ka mɛlɛkɛw la mɛlɛkɛ minnu bɛ kafiru ni fosi gargan gɛlɛya la wa nashitati Alahu Taala ko k'a b'a kale a ka mɛlɛkɛw la mɛlɛkɛ minnu bɛ muminu ni bɔ nashiton nɔgɔya la wa sabihati Alahu Taala ko k'a b'a kale a ka mɛlɛkɛw la mɛlɛkɛ minnu bɛ nɔli kɛ fɔɲɔ fɛ ni Alahu Taala ka yamaruya ka ɲi sabhan nɔli la fasabiqati Alahu Taala ko k'a b'a kale a ka mɛlɛkɛw la mɛlɛkɛ minnu bɛ ɲɔgɔn dan kɛ ni muminu ni ka taa arijinɛ kɔnɔ sabhan ɲɔgɔn danna wal mudabbirati Alahu Taala ko k'a b'a kale a ka mɛlɛkɛw la mɛlɛkɛ minnu bɛ danfɛnw ka waleyaw labɛn amuran waleya la yawma tarjufu rajifa don min Israfilu bɛ saya buru fiyɛli kun fɔlɔ la tatibaw arradifa kɔfɛ a bɛ buru fiyɛ kun filanan tugu a la n'o ye kununi buru ye kulubun yawmaizin wajifa ko dusukun bɛ kiyama jɔn don olu sirannen no abisɔruha khashi'a u ɲɛda filɛliw majiginnen no yakuluna u b'a fɔ a inna lamarduduna fil hafira ala an kun ka to an ka duna ɲɛnɛmaya so fɔlɔ kɔnɔ a iza kunna izaman nakhira an kɛlen kɔfɛ kolojalanw ye kɔlu u b'a fɔ tilka izan karratul kasira i k'a dɔn kɔsegin n'o ye perdi kɔsegin ne fa innama hiya zajaratun wahida i k'a dɔn kɔsegin n'o ye kɔsegin kelen pe de fa izahum bisahira o yɔrɔ bɛɛ i bɛ dafɛnw ye Sami dugukolo jɛman sanfɛ ala ta ka hadisu Musa tiɲɛ yɛrɛ la nabila Musa ka kibaruya nana ye Mamadu ma iznadahu rabbuhu kumana min a tigi y'a wele bilwadil mukaddas ka taa kɔda la kɔda min ka sanu tuwa kɔm tɔgɔ ko tuwa izhabe ila firawuna min i ci i ka taa firawuna fɛ innahu tɔga i k'a dɔn firawuna yadara fakul i k'a fɔ a ye halaka ila an tazakka yala i bɛ fɛ k'i kana ka t'i tigi ma wa ahadiyaka ila rabbika ne b'i kana ka t'i tigi ma fataksha n'o kɛra i ka siran Alahu Taala ɲɛ farahul ayatal kubura a ye kabako caman yira firawuna la n'a ka bereke ye fakɛzaba firawuna ye nabila Musa galontigiya wa sɔ ka tila k'a sɔsɔ summa adibara o kɔfɛ a y'a kɔdun yasa a bɛ tɔgɔma fa ashara fanada a y'a ka kɛlɛkɛdenw fara ɲɔgɔn kan
fakola akuma ana rabbukumul a'la ne da autigi min korotalen no فأخذه الله على تلا فرعون من نكان الآخرة والأولى أمن لكم فلا نمن لكم لبنا إن في ذلك لعبرة يا فرعون من لك وجل فين لمن يخشى ما يمم مثل الله تعالى أنتم أشد خلقا كيلا أود الدنيا جل الله تعالى بلوا أني السماء بناها كتم سانفرا دنيكا أرفع شمكها الله تعالى سانفرا دعا كرتا وأقتش ليلها أبا شوفلكو وأخرج دهاها أبا كلفلا جيا والأرض بعد ذلك وسانفرا دانيكو فأيدو مغلو فنسن دا أيدو مغلو فن دا دهاها ككلاغا فنسن نبكما بلان يوري نمغم تميغان لا سوما ويا دمسو نالبال ممسو فقما تكي تغبو صفو الأول والسلام عليكم والما إني بالا دمسن دو a flaga do gudurona tanke ni ma kumbe abeta ni kasara ibe bolga bola o na nyongona chama walma demson dobe setala iba faraga bola an kana fo ayu to yuga nyongonti angu la faraga bola o na nyongona walma musokoroba do abega tagama abolla minanga cha ire nye bala abetir ko torogala ni don bagare do iba bolla mina mine katabla aga so nunu bele jilenye alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam aga sirarido anga olu bele gili waliya fa illam yastati fa bilisanihi ni masega yelemani bole alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanga keni nenye ka keni nenye tugodi ibe kuma nyuma absega dogala tuma doler hal ni tesega kuma sigi dawla mogo be u siglembe mogo laglani kama u te foila ala ko suma zikuru kan chesiri na nyongonana siritu kalubai duna belebele bambigana angan chesiri ko kumbeni ala ko sumaundi absega ke hal ni te sega kuma musokoroba u siglembe ube mogo laglani kama karsa flene ala ko tamina amandi ala kraye sallallahu alaihi wasallam iga baliga bola hal ni etesega kuma abe kuma fe hakili sigini larabu konnana absega ke ni be mogo larabu o ya soro kuma kolonte ina tigiche ni kuma kolombe ina tigiche ni go kiba sebe yira atigila atigiti sebe do o de la anga mabo kuma kolonna slame yere dambete kuma kolonye ke wale kolon ngania juguya kataga nyongon segere anga mabwala mumuni nyumanga barate anga mabwala alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa illam yastati fa bilisanihi ni masega glani bole kiga keni duskunye no de fabikalibihi ka glani ko ga keni duskunye kiga glani duskunye tori ibe ngani nyumande ta a ala setenye setigide e alai ede be sega ni ko ingla furu nyoma nu nyonche furu joli chena an sera ga joli gla me setanye o setigide e alai ede be sega ni ko ingla balmaw nu nyonche sigi nyoma nu nyonche furu nyoma nu nyonche luanze u konan la ben baliambe anga dun kono an jera ga joli gla furu joli sara an nyena an sera ga joli gla me setanye o setigide e alai ede be sega ni ko ingla ala iga an bonogola ben baliambe anga jamana ikono ni segumbe anye akunte wale yawo me setanye setigide e alai ede be sega ni ko ingla setanye e ala ede be sega ni ko ingla iga an dusukun noro ala iga yafa ama ala iga an kanda halbi ala iga anga limaniyan tidi fa illam yasta wa zalika ad aful iman ko ni e limaniyan na lofulende ni e limaniyan na lofulende nen awu hadisan ye ne dusukun fujunu ne dum balaga ni hadisan waliya maga jolle balaga ni hadisan waliya de ni e hadisa limaniyan na lofulen ambe ala deli ala ga anga limaniyan tidi alhamdulillah rabbil alamin ambe kene min kan ambe kalambla kene de kan kalamblo de siglembe buba samaseku fe na sababu ya bora amusula no ye baji samaseku baji ture ne kala indamna folo alena ka demseni fladi la me be alhamdulillah rabbil alamin akera kalamblo nye ka jama chaya fo malmatu flavere ulu farla ne kam donc sanwo san ambi kalambla nke me nyinanta de fana bunyina ka teme to utaka o sababu o de ya anse kena kanyano angona ambi la nyini minke kalande muso bela jelen ka bo
kabako min bɛ nin kalanbulon na Jalo kalo sarati nin kalanbulon na yan nɔ wa kalanbulon na ani bonya de bi ani karama de bi n'a nana an b'an sigi an fɛrɛ ma sezi marama yɔrɔ dɔ la kalandenw bɛ sigi dɛbɛn de kan mais yan bɛɛ lajɛlen n'i ka sezi malimatuw n'u ka sezi n'u ka tabaliw jisuma de bi sigi ya funtani fara nɛnɛ kan anw bɛ jisuma de min fo ni mɔgɔ min ko k'i tɛ jisuma fɛ wa kalandenw dɔrɔmɛ kelen u tɛ a sara kalandenw mago bi fɛn o fɛn na kalan minɛn na hali n'a kɛra kiriyɔn de ni an mago b'a la kalanden bɛɛ k'a sɔrɔ a b'a san k'a bila k'a bi di kalanden bɛɛ lajɛlen ma fo a tɔ bi to tɔgɔ sɛbɛn sara t'a la kalo sara tɛ a la na dɔrɔn i k'i sigi dɔrɔn i k'i ka diinɛ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn karamɔgɔw sara a bi ale ni a cɛ de bolo u bɛ an de sara kalanden tɛ foyi kalama a la donc an bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen wele nin kalanbulon in dayɛlɛlen don ala yɛrɛ de kama fi sabilila wa rasuli bɛɛ lajɛlen ka na i ka se k'i ka diinɛ ɲɛdɔn ka d'a kan diinɛ de bɛ laban surtout an ka seli Jalo an ye mɔgɔw sɔrɔ yan nɔ ko k'olu tun bɛ seli tuma min na yan'u kana kalanbulon na u ka selikan tun min ko n'olu ye seliji ta k'u jɔ seligolo sanfɛ ka kibaru fili Allahu akubar seli ɲuman banna yen nɔ u bɛ mun fɔ seli kɔnɔ ala tɔw ka ɲɛ cogo min na n yɛrɛ ka ɲɛ ten wallahi a musokɔrɔba da de a fɔ ko malimatu i sara hali bi n'a tun ye mikoro sɔrɔ a b'a fɔ a k'i sara tɛ ne bolo a bɛ ala de bolo mais bi alhamdulilayi rabbil alamin a ma maloya ni a ye ale de bɛ hali a kuma fɔ kɛnɛw kan a nana bi alhamdulilayi fɛn fɛn kɔni ye surantan ye a y'o dɔn wa duwawu si tɛ yen ko min kan ka kɛ seli kɔnɔ ni a t'a dɔn a ka seliji tacogo a ye a dɔn a ye fɛn caman dɔn a ka diinɛ kɔnɔ donc o n'a ɲɔgɔn joli bi kari kɔnɔ n'u b'a fɔ k'olu bɛ maloya kana kalanbulon na walima sara de tɛ n bolo o de kama n tɛ taa ni sara ko de don n'a yan nɔ sara tɛ a la ni kalanminɛn ko de don n'a yan kalanminɛn tɛ a la an bɛ dugawu kɛ an balimacɛ ye Buba Samaseko a n'a furumuso ɲuman olu min ye nin hakilila ɲuman sɔrɔ ka diinɛ dɛmɛ ni a ye ala k'a n'u sara san o san an ka jɛ ka kalanbila in kɛ tan nɔ ni hɛrɛ ni baden alhamdulillah an bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ka d'a kan Jalo nin ma fɔ mɔgɔ si ye k'a tigi ma wele ka na an ka wele sera ka se mɔgɔ fɛn fɛn ma a bɛɛ lajɛlen sera ka yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ sɔrɔ donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko ala k'a n'u sara hɛrɛ la ni yɛrɛ y'a ye ko in cunna de ye donc an ma se k'a fɔ mɔgɔ caman ye kunasini de décision taara a kɛra bi o kɔsɔn a ma se k'a fɔ mɔgɔ caman ye mais wele sera fɛn fɛn ma a bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ sɔrɔ an b'a fɔ ko ala k'a n'u bɛɛ lajɛlen sara masa min y'an fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ yɔrɔ min na ala k'a n'u fara ɲɔgɔn kan Jannatul Firdausi kɔnɔ fɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔ muso fɔlɔ min ye université créé ale de don université islamique de dayɛlɛ la diɲɛ bɛɛ kɔnɔ fɔlɔ université fɔlɔ min dayɛlɛ la diɲɛ kɔnɔ silamɛw de y'a kɛ wa muso de y'a kɛ o de ye nin musoba in ye Fatimatul Fihiriya bibliothèque fɔlɔ fɛnɛ ka livre san k'a kɛ mɔgɔw a ye n'a kalan ale de fɛnɛ y'a kɛ a ka université in na ni musoba in a fa a mɔkɛ bɛ taa tɛngu fo alakira la sabu a fa bɛ bɔ Kuresiw la alakira ka sahaba min ye Afrique dayɛlɛ o y'a mɔkɛ ye mais u yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnna Maroc de ma hali sisan a ka université in n'a ka misiri a bɛ Maroc a tɔgɔ ye ko Jamiatul Karawiyin a bɛ Maroc minnu bɛ se ka don internet kɔnɔ n'a y'a ta dɔrɔn ko Fatimatul Fihiriya a ka fɛn bɛɛ bɛna français la su kolen don an tɛ se ka taa yɔrɔ jan muso min don a ye baara kɛ diinɛ kɔnɔ fo k'a fɔ k'a ye baara kɛ fa fatura ka nafoloba to a n'a dɔgɔmuso dɔw ye ko Mariam ale de ye kɔrɔ ye a n'a dɔgɔmuso ye ɲɔgɔn ɲininka an bɛ se ka mun de kɛ u ko an fa de ye nafolo ɲini anw ma baara kɛ an ka fɛn dɔ kɛ hali ni anw yɛrɛ sara nɛɛma bɛ se ka se an fa ma cogo min na misiri dɔ tun bɛ yen misiri in tun ka bon silamɛw goronen don bisela kɔnɔ foro dɔ tugulen don o la u ye foro in san ka fara misiri kan k'a jɔ k'a kɛ misiri dakabana ye o de tora sen na mɔgɔw bɛna seli u bɛ kalan kɛ i n'a fɔ an b'a ye cogo min misiriw kɔnɔ kalanbulonw bɛ sigi a nana o de b'o la k'o yɛlɛma ka kɛ kalanyɔrɔ ye fo ka na université sɔrɔ o la misiri in bɛ jɔ tuma min na a ye layidu dɔ ta ala ye ko fo ka misiri in ban ale tɛ ji min tile fɛ misiri in jɔra san 19 a ma ji min n'i y'a ye bɔ selinicinin ni seliba la a ma ji da nɛ k'a sunnen don wa misiri banna dɔrɔn san 2 bɛ dafa dɔrɔn a yɛrɛ fatura Alahu Taala ka hinɛ a la ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ni de la Alahu Taala ko fa fi zalika falyatanafasil mutanafisun ko o de la sa ko ɲɔgɔn danbagaw ka ɲɔgɔn dan n'i ye silamɛya ka hɛrɛ ko ba fɛn o fɛn ye ala y'a fɔlɔfɔlɔya bɛɛ di muso ma a fɔlɔfɔlɔya bɛɛ donc muso an k'an fari foni a takbir summa takbir
walillahi alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ madame Sama Seku Baji Ture hakilina min y'a bila la a da bɛ don ala ka walawalali kɛ an ɲa la. Alhamdulillahi rabbil alamin. N bɛ ala fo k'a barikada ala mun ye bi yirana kunu tɛmɛna ne yɛrɛ mun filɛ nin ye ne tɛ bi dɔn kalan na n taara Makan n bɛ taa hiji fɔlɔ a ka sɔrɔ n ka dɔgɔ ne cɛ ko n bɛ taa hiji la don min n kasira n k'i bɛna sɔrɔ ne taara n bɛna sa de n ko denmisɛnninya la mais n taara ka silamɛmusow ye misiriw kɔnɔ denmisɛnnin fitininw ye misiriw kɔnɔ u sigilen don u bɛ kuranna ta yirini dɔ bɛ yen nɔ kuranna bɛ bila a kɔnɔ u bɛ n'u sen kuraze k'a kalan an maliyɛnw an caman ni ɲɔgɔn caman n'an tɛ baro la an bɛ diɲɛ kuma na an bɛ dɔ kɔrɔfɔli la an bɛ zikiri la an ma dafa ne yɛrɛ vraiment n dusu y'a jira n na n ko an filɛ nin ye tiɲɛ na n ye tubabu kalan kɛ n ko mais yanni n ka t'o la ni nana ni ala ye ɲuman segin inshallah n ko ne bɛ kalan ɲɛɲini k'a dɔn donc n nan'o de la n y'a fɔ n terimuso dɔ ye o ye karamɔgɔ dɔ ɲini ka di yan karamɔgɔ tun bɛ na a bɛ na kalan kelen kalan daminɛnen karamɔgɔ ko ne ma ko madame Sama Seku i b'i jija dɛ k'i ni setani bɛ ɲɔgɔn bolo sa parce que k'i bɛna kalan de kɛ n'i bɛ kalan kɛ setani tɛ fari la a kɛra fɔ cogo la n'a nana tuma dɔ a bɛ na ne yɛrɛ fɛ yen nɔ a tɛna ne sɔrɔ yan i bɛna sɔrɔ problème dɔ bɛ na programme ka ca musow ka ko ka ca après hakili nana ye dɔɔni dɔɔni ko nin t'a kɛ cogoya ye n ko bon ala y'a nɔgɔya n ye ka se di yan n ka se ka karamɔgɔ ta k'a sara n ko pourquoi yanni ne kelen k'a kɛ n k'a nafa sɔrɔ n b'a fɔ musow ye u ka na an ka jɛ ka kalan kɛ donc a hakilina bɔra ten ne la donc n y'a fɔ mɔgɔw ye musow ye u fɔlɔla ka na dɔɔni dɔɔni salon dɔ bɛ n bolo dugumala la an y'a daminɛ ka kalan kɛ fo ka salon fa bon jama fɔlɔla ka caya dɔɔni dɔɔni an tor'o de la a kɛra a mɛnna san caman ko de don a ka ca ni san 10 ni kow ye n bɛ se k'a fɔ san 20 ni kɔ yɛrɛ donc an y'a daminɛ ten ka sɔrɔ ka na jama cayalen dugumala la an yɛlɛla sanfɛ yan nɔ an y'a daminɛ an bɛ kalan kɛ bon an tilala ka n'a ye n ko sisan mun jama cayara il faut que an ka jamaw bɔ ɲɔgɔn na ka première ni deuxième année ka bɛɛ ka niveau jira n ye malimatu 2nan ta o fana jama bonyana n sɔrɔla ka 3nan ta o la sisan malimatu 3 alhamdulilahi rabil alamin donc an bɛ u ye jama tilan première année b'a la deuxième année b'a la troisième année b'a la alhamdulilahi rabil alamin a sɔrɔla kosɛbɛ komi waati korona musokɔrɔba dɔ b'an cɛla yan a ko ale ye kalanbulon in mɛn tuma min ale bɛ na a tɛ bi dɔn a tɛ ba dɔn a yɛrɛ tun bɛ seli a ka so tuma dɔ a bɛ bɔ ka taa misiri de la pour que a ka seli ka minɛ parce que a tɛ se ka a tɛ foyi dɔn surati la tuma dɔ k'ale tun b'a jɔ a b'a fɔ ko mɔgɔw tɔw ye mun fɔ ne yɛrɛ y'o de fɔ walahi a musokɔrɔba b'an cɛla yan fo bɔ y'a da la ganmugu komi a bɛ ganmugu ni fɛnw feere ko mɔgɔ tɔw bɛ kan ka surati fɛn mun fɔ la ala ye ale fana y'o de fɔ a tun bɛ seli n'o de ye mais bi alhamdulilahi rabil alamina a yɔrɔ janyara kosɛbɛ dɛ a tɛmɛna sabiw kan bi alhamdulillah o n'a ɲɔgɔn caman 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 ne yɛrɛ bi alhamdulilahi rabil alamina laɲini fɔlɔ ye ne yɛrɛ ta ye ne mun ye kalan ta don min b'a ta n tɛ bi dɔn n tɛ ba dɔn n yɛrɛ tun b'a fɔ n ko ala nin sarabiya in ne bɛ se ka ta chinois kalan in ne bɛ se ka ta cogo di mais alhamdulillah n yɛrɛ bɛ kuranna dayɛlɛ bi k'a kalan i ye kuranna yɔrɔ o yɔrɔ jira n na n b'a kalan ne kɔni b'a ɲini balimamuso bɛɛ fɛ ne ma fɔ n ka kalanyɔrɔ dɛ kalanbulon bɛ yɔrɔ bɛɛ bi alhamdulilahi rabil alamina musow cɛsirilen don kalan na i taara kin o kin na kalanbulon bɛ donc i k'i jija i ka se kalanbulon dɔ la i ka taa dɔ ɲini a ma fɔ i ka kuranna jigin a ma fɔ i ka surati caman ta mais i ka fitini dɔ sɔrɔ i bɛ se ka seli kɛ ni mun ye i b'i ka diinɛ bato ni mun ye foli ne bɛ foli di n ka malimatu ma malimatu sɛgɛnbali ɲinanbaliw ne bi yan ne ti yan n ka voyage ka ca u bɛ yan nɔ san bɛ na funteni bɛɛ heure bɛɛ u t'a chômer u bɛ yan hali ni dɔ man kɛnɛ dɔ b'a mɔden bila ka na u remplacer n'o bɔra yen n bɛ kalandenw fana fo ne mana a ka di ne ye cogo cogo ka kalanbulon dayɛlɛ n'olu mana ni ma mɔgɔ sɔrɔ o ye fu de ye dɛ tari de n'i y'a mɛn kalanbulon sigi kalandenw don donc n b'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn ala ka si ni kɛnɛ ni labanko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka dɔnniya ɲuman sanima hɛrɛma ala k'o nɔgɔya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen alhamdulilahi rabil alamina ne b'a fɔ ala masali ala seyidina muhamadin wa salim ala ka hɛrɛ kan ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ala ka laɲiniw sabati an bɛ dɔnniya mun ɲini ala ka dɔnniya hɛrɛman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala kana a kɛ fu y'an bolo fatiya an b'a fɔ fatiya ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye n'o ɲɛn'i bolo
ye belebeleba sɔrɔ ala k'a ɲa ni silamɛ bɛɛ lajɛlen bolo. An sera ka min sɔrɔ ka lase aw ma Alhaji Samaseku ale ka denbaya la wala kalansoba min bɛ yen n'o ye maakɔrɔw ni denmisɛnninw ka kalan yɔrɔ an kun b'o kɛnɛ de kan. An b'a ɲini ala fɛ ɲinan ta kɛra hɛrɛ la cogo min na san wɛrɛ ta ala k'o yira n na kalanso ninnu ala ka barika d'u la kalan ninnu ala ka a kɛ k'u nafa k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlenba na jamana in kɔnɔ jamana in kɔfɛ an b'a ɲini masa fɛ ala ka sigin wɛrɛ yira n na wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme